Effectivement, Gabon ta in tɛ bali ne la parce que en Kotoromabo histoire la an b'a ye k'a fɔ Bongo u ye jamana in mara san 55 pratiquement. Hali n'i y'a jateminɛ Bongo ka état de santé bɛ cogo min halisa k'ale bi k'i accroché fanga la donc kalafili kɛra sibiridon o kalafili jaabi da jara Bongo la alors que ani min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Gradabagaw ka cɛbo ye o fana ko k'ale gagnera donc Gabon ta in a ma bala min na tiɲɛ yɛrɛ la an y'a jateminɛ k'a fɔ jamana minnu ni Faransi y'u mara o jamanaw de bi coup d'état bɛ ka k'o yɔrɔ de la. Sabu jumɛn de la o waleya ninnu bɛ kan ka kɛ mun de nana n'a ye? Ne b'a fɔ ni ye page dɔ de tourné to la ye parce que pendant longtemps Faransi ye a ye jamana minnu mara a y'u exploité cogo min je crois que génération kura min bɛ yan o tɛ ka sɔn o de ma o génération kura in na militaire b'o fɛ o de la to coup d'état bɛ ka kɛ pays francophone na. I ka kumakanw na sisan i ye Faransi jalaki k'a fɔ ko u ka mara kɛcogoya man ɲa an dun y'a ye Macron ale ye Faransi ani farafina jamanaw ka baarakɛ taabolo n'u b'a wele ko France Afrique o tɔn sigi kɛ laban ninnu na a ma sɔn ka farafina jamanakuntigiw wele ka na a ye fɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw wele ka na u ka hakilijagabɔ kɛ u ka siniɲɛsigi la ani u ka jamanaw ni Faransi cɛla baara siniɲɛsigiw kan a bɛ komi a kun ɲɛ bɛ waleya ninnu de kun natɔ la a daminɛna ni farafina tilebin fanfɛ bolo ye sisan farafina camancɛ yan fanfɛla la a daminɛna ni Gabon ye e bolo sisan a bɛna se jamana wɛrɛ tɔw ma wa walima a kun ɲa bɛ cogoya jumɛn na? N'a sera jamana tɔw la a tɛ bali ne la parce que i ye Afrique centrale min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la presque a bɛɛ jamanakuntigiw n'u min ma constitution changer o ye coup d'état k'i sigi wa o dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ diɲɛ ko kalama sisan parce que u si kɔrɔbayara donc nin min daminɛna Gabon a bɛ se ka kɛ a bɛ continuer Afrique cɛmancɛ yan fan n'o ye Afrique centrale ye n'o kɔni kɛra a tɛ bali la i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko Emmanuel Macron ye sifinnakaw wele ka t'u fɛ hali o bɛɛ n'a ta Faransi ma ka politique changer farafinna o pourtant richesse tɛ pays anglophone la ka tɛmɛ pays francophone la mais a pays francophone bɛɛ bɛ kɔfɛ a bɛɛ sous-développé len don o de la to peuple yɛrɛ de révolté len don bi Faransi ka politique la donc an bɛ se k'a fɔ min daminɛna Gabon a bɛ sɔn ka kɛ tasuma ye min tasuma min bɛ na jamana caman minɛ Afrique centrale la bi. Nin ye a siɲɛ filanan de ye sɔrɔdasiw fanga bɛ na coup d'état la farafina kan mɔgɔ fɔlɔ minnu ye indépendance ta ne Faransi ye a bɛɛ tun yɛlɛmara ka sɔrɔdasi fanga o sigi an ɲɛ b'a la tuguni o sɔrɔdasi fanga kelenw de bɛ segin na tuguni ka na e yɛrɛ bolo a bɛna kɛ ɲuman ye yan farafina denw ma wa? Non sɔrɔdasi kɔni ka fanga ta tɛ kɛ ɲuman ye o mais c'est à dire k'a bɛ fɔ tubabukan na entre deux mots il faut choisir le moindre mal bi n'i y'a ye sɔrɔdasiw bɛ ka na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ mauvaise gouvernance de b'a pays na sinon coup d'état ma deli ka kɛ solution ye problème si hali crise sécuritaire coup d'état tɛ solution ye je crois qu'il faut que sɔrɔdasiw fana ka faamuya k'a fɔ u ye nin acte minnu posé u man kan k'a posé u k'a kɛ de telle sorte k'an ka bɔ a kɔnɔ teliya u k'a dɔn k'a fɔ vraiment diɲɛ bɛ cogo min bi sɔrɔdasi fanga tɛ se ka kɛ cogo si la k'o bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la sabula ni sɔrɔdasiw ye fanga ta bɛɛ de b'i ma bɔ a jamana la donc sɔrɔdasiw k'o faamuya k'a fɔ nin wagati in na sɔrɔdasi fanga yɛrɛ de kɔni tɛ se ka marcher et démocratie franchement o de ye bɛɛ fanga ye bɛɛ kan k'i sinsin o de la donc n'u ye fanga ta u k'u jija u ka institution fortes sigi u ka réformes kɛ pour que coup d'état kana kɛ tuguni an ka bɔ nin coup d'état in kɔnɔ.